ye minnu sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la nin waati na ka fɔ ɲɛna ni Malikura kunnafoni kɛnɛ sigi kan ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA so b'a la Washington DC kunnafoni kumabaw bi juma septembre kalo tile 13 san 2024 filɛ nin ye. La majorité parlementaire a décidé politiki bunakun kan gɛlɛya Senegalikaw fɛ yen nɔ wasabulon cira président Bassirou Diomaye Faye fɛ wasabulon kalataw bolodalen ka bɛn novembre kalo nata tile 17 san 2024 ma Senegali jamanadenw ye hakilinaw di Nama Jara ka mabaraniw na. Le débat d'orientation budgétaire pourtant obligatoire. Kiriblon bayɛlɛmalu Mali la foroba fanga ye taabolo kuraw danatigɛ Mali kirikɛlaw ye Musa Gindo Mali kirikɛlaw ka lafasalikɛla kulu kumalatɛmɛla bɛ kuma a danatigɛli kan Mariam Kuyate ka ɲininkaliw kɔnɔ. Weleli bɔgɔ jɛnnenw ka ɲafuge maire minɛna fanga fɛ Seku Mayiga VOA Bambara ka laselikɛla ɲafuge bena détails di an ma sisan jɛmukan kɔnɔna la a minɛli ninnu kan minnu waliyara septembre kalo tile 7 waati la. Ka kɛɲɛ ni l'Amérique jamanakuntigi ɲini kalataw ye Kamala Harris démocratiw ka musobɔ bɛ kan ka san sɔrɔ Donald Trump kan musolamɔgɔw kɛrɛfɛ o waleya bɛ kan ka danfara tigɛ kalatalaw ni ɲɔgɔn cɛla la Mariam Traoré bɛna laseliw kɛ an ye Kamala Harris ka musobɔya tali la nafaw a n'a kɔlɔlɔw ni kalata ninnu kan. bɛɛ lajɛlen aw bisimila an ka kɛnɛ kan Senegal jamanakuntigi Bassirou Diomaye Faye min sigira fanga la mars kalo tɛmɛnen ninnu na ne layidukanw ye ka bayɛlɛmalibaw don Senegali baarakɛsiraw la ayiwa ye kunungo alamisa la wasabulon ci ka laseliw kɛ ne ka tila ka wasabulon kalataw dɔgɔw tigɛ ka bɛn novembre kalo nata tile 17 ma san 2024 jamanadenw ye hakilinaw di VOA Bambara ka laselikɛla Nama Jara ma an ka lamɛn. Malheureusement, la majorité parlementaire a décidé. Sidi Alpha Ndiaye be Pastef politiki tɔn kɔnɔ jamana kuntigi Bassirou Diomaye Faye ka ladilikɛla dɔ fana sariya siratigɛ la a ko ka ni wasaden bolo to fanga sina bolo kan u tɛna se ka baara kɛ wa sariya b'u yamariya ka wasaden bolo in ci. Jamana kuntigi y'a jira ko sariya bolo 87 de b'a fɔ ko sariya sunba b'a yamariya ka wasaden bolo ci bawo laɲini ye de jamanadenw ye danaya min d'a kan ka sugandi mars kalo tile 24 san 2024 la walasa ka wasadenw fanbaw sɔrɔ wasaden bolo la ka jamanadenw ka laɲiniw waleya nga o tɛ se ka ɲɛnabɔ ka ni wasaden bolo to yan nga fanga sina farankan politiki tɔn Benno Bokk Yakaar n'u tun bɛ fanga la n'u binna u ka wasadenw de tun ka ca wasaden bolo la u ɲɛma Abdul Mbow ko wasaden bolo cira cogo min na a man kan wa bɛɛ fanga sariyaw sɔsɔrɔ a kɔnɔ. Le président de la République a fait un parjure. Jamana kuntigi ye min fɔ tiɲɛ ta la a y'a jira de dɔrɔn ko min ka di ale n'a ka fanga ye o ye de ka wasadenw fanba sɔrɔ wasaden bolo la wa o ye fɛn ye min bɛ jamanadenw bila kɔnɔnafili kɔnɔ nin fanga in ka haminako bɛɛ ye kalata wɛrɛw de ka kɛ o ye jigilatigɛ ye jamana min bɛ komi Senegali n'a ka bɛɛ fanga ye misali ye farafinna ani diɲɛ kɔnɔ sisan wasaden bolo cira nga sariya sunba y'a jira k'an bɛ to wasadenya la fo ka taa wasaden bolo kura sigi sen kan. Senegali wasaden kalata bɛna kɛ novembre kalo tile 17 la o waati bɛnna jamanadenw caman fana ma. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Le Premier ministre et le président de l'Assemblée nationale sur l'opportunité. Ka tɛmɛ ni hakilina kelen ye bi juma la a yirala k'a fɔ ko a taabolo ni ko fɔra kosɛbɛ Senegali kunnafoni siraw ani Senegali kɔkanko kunnafoni siraw fɛ Georges Atino Kulibali ale ye sɛgɛsɛgɛliw k'a kan an ka lamɛn. Bassirou Diomaye Faye ja de bɛ Senegal kunnafoni gafew da kunna bi Senegal foroba kunnafoni gafe Le Soleil ale bɛ o cogo kelen na o mun sanfɛ Diomaye Faye jɔlen bɛ a sɛbɛnnen don o sanfɛ sa ko an ka taa kalata bon na novembre kalo tile 17 o mun ye député sigi kalata don kofɔlen yɛrɛ ye Diomaye Faye Senegal jamana ɲɛma fɛ a ka dantigɛli senfɛ Le Quotidien o fana ye Dakar kunnafoni gafe wɛrɛ ye o kɔni bɛ a fɔ ko ni latigɛ ma kɛ balinako ye sabula ko jamana ɲɛma ale ye jalaki bin k'a fɔ ko wasabulon kɔni tun b'a fɛ ka dankari Senegal jamanadenw ka laɲini na a bɛ o misaliya dɔ wɛrɛ di kɛrɛnkɛrɛnya la k'a fɔ
ko foroba nafolo kunkankow kan ko Diomaye Faye tun b'a fɛ laɲini dɔw ka waleya ka kɛɲɛ ni barada fila kɔni cili ye nga ko wasabulon ma sɔn o ma o de kosɔn sa ko Senegal jamana ɲɛma ye nin latigɛ ta sisan ko wele kɔni kɛlen don Senegal jamanadenw ma u ka taa u fɛla fɔ wasabulon kura sugandili la ko o mun bolodalen don ka bɛn novembre kalo tile 17 ma. Yala labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen don wasa kala ka taa wa? Le quotidien Sénégal kunnafoni gafe wɛrɛ ale de bɛ I yɛrɛ ɲininga o la sabula k'a fɔ ko kalo fila dama ko de bɛ yen sisan wasa ka se ka ni wasa den sigi kalata labɛn o ko la ko yala députéw olu bɛna se ka jamanadenw olu kanw ɲini ka bɛn don kofɔlen ma wa o kan ɲini dun ko n'o bɛ wele ko parrainage n'o o dun ma sabati ko kalata tɛna se ka bɔ a cogoya fɛ ka fara o kan le quotidien ale bɛ ɲininkali wɛrɛ kɛ o mu sinsinin bɛ kɛrɛnkɛrɛnnama fichier électoral ani liste électorale kun kan ni o bɛ se ka jate ka kɛ kalatalanw tɔgɔ la gafeba ye yala ko o fana kɔni ko bɛna se ka jate minɛ wa kunnafoni gafe ko olu ma da la sabula ko waati koronen don. George, Senegal fɛnɛ kɔ kan wasabulon cili kuma nin bɛ kan ka cari kosɛbɛ. Jati o misali dɔw yɛrɛ ye Burkina Faso ka le pays.bf ye mun kɔni b'a ɲɛfɔ ko Diomaye Faye ko a tun tɛ se abada k'a ka ministri ɲɛmɔgɔ Ousmane Sonko kɔni janfa ka o to fanga sina ka wasadenw bolo o siratigɛ la ko ni Diomaye Faye kɔni n'a b'a fɛ a ka politikitɔn o mun ye Pastef ye o ka laɲiniw ani a ka fanga ɲinikanw bɛɛ lajɛlen ka se ka waleya a ka fanga kɔnɔna la ko a ka kan ka seba de sɔrɔ a wasabulon kɔnɔna la sabula ko Pastef kɔni ale ni a kanubaw k'olu ka wasaden tɛ tɛmɛ 22 kan ko dun ka dɔgɔn kosɛbɛ o de kosɔn ko jamana ɲɛma Diomaye Faye ale kɔni a latigɛ ka wasabulon ci pewu nka ko wasabulon cili ko t'a bannen ko ye baara yɛrɛ daminɛtɔ de ye sabula ko Diomaye Faye a kanga de sisan ka seko bɛ kɛ wasa ka se ka sebaya sɔrɔ ni kalata in na n'a bɛ fɛ a ka laɲiniw ka waleya. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan bayɛlɛmalibaw Mali foroba fanga olu ye taabolo kuraw ta ka danatigɛ ka ɲɛsin Mali kirikɛlaw ma. Musa Gindo Mali kirikɛlaw ka lafasalikɛ kulu ka kuma latɛmɛla bɛ a danatigɛli ninnu ɲɛfɔ Mariam Kuyate ye an ka lamɛn. Kiritigɛlaw ka jɛkuluba 2 minnu bɛ Mali kɔnɔ Sam ani Silima a bɛ san 4 ni kɔbɔ bi olu tun ye a laɲini ko k'a yɛlɛma don u ka baaraw yɛrɛ taabolo la n'a bɛ fɔ min ma ko statut i n'a fɔ kiriw kan ka tigɛ cogo min na kiritigɛlaw yɛrɛ taabolo kan ka kɛ mun ni mun ye fo ka taa se u kɛwalew yɛrɛ ma u ka laɲiniw kɔni jaabila bi nka yɛlɛmaba ma don u la kosɛbɛ i n'a fɔ Musa Gindo ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye cogo min na kiritigɛlaw yɛrɛ ka lafasali kulu o min bɛ wele ko SAM o kunnafoni ko yɛrɛ ɲɛmaa don. Comme a tulo donna kibaruya duman na ko fɛn bɔra bon ɲininkaliba ma kɛ fɛn a kɔnɔ kosɛbɛ k'a fɔ ko yɛlɛmaliba dɔ kɛra a kɔnɔ kosɛbɛ mais yɛlɛma damadɔ bɛ yen an bɛ se k'olu fɔ n'olu tun bɛ syndicat 2 fana ɲɛkɔrɔ ka kɛ koba ye o tun y'a ye ko jɛkulu 3 de tun bɛ 2 de tun bɛ magistrature kɔnɔ n'an b'a fɔ kelen ma ordre judiciaire ani ordre administratif bon sisan ordre de compte fara kan ordre de compte y'a dafa 3 la n'an bɔra kɔfɛ tuguni magistrats ka catégorisation olu fana na o sɛgɛsɛgɛli don olu fana na k'o fɛsɛfɛsɛ pour que bɛɛ k'i jɔyɔrɔ dɔn fɔlɔ ni ɲɔgɔn dan tun bɛ kɛ minnu ye baki sɔrɔ n'u ye san 4 kalan sariya la n'an b'a fɔ ko base plus 4 olu tun bɛ maîtrise de présenter bon gafe in kɔnɔ a sɛbɛntiyalen b'a kɔnɔ ko mɔgɔ mɔgɔ ni licence b'i bolo i bɛ se k'i présenter bon licence fana o tun ye droit ye sisan u ye jatebɔlaw fara kan n'an b'a fɔ o ma ko économiste ka tila ka administration publique fara kan ani finance publique olu bɛɛ bɛ se ka concours kɛ parce que n'olu fana passera olu bɛ se ka taa ordre de compte la bon ni nana b'o fana kɔnɔ tuguni a yera k'a fɔ ko sigira article 118 o fana bɛ magistrat minnu taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ni olu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'u ye san 20 kɛ successivement bɛ baara la bon n'u taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la faso mago bɛ se ka jɔ o la an b'a fɔ o ma ko honorariat olu fana bɛ se ka wele ka baara dɔw kɔlɔsi la k'a sɔrɔ o bɛɛ la u bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bon n'i y'a lajɛ o yɛlɛmaliba damadɔ de yera statut in kɔnɔ ka tila ka fara tuguni ani grille salariale k'olu fana da ɲɔgɔn na.
Musa Gindo ale y'a yira Mali kiiritigɛlaw ka jɛkuluba 2 tɔgɔ la ko yɛlɛma damadɔ minnu dolen filɛ u ka stature la k'a kɛla u fɛla ye ko sabula ani u ka laɲini bakurubaw cɛman jan ɲɔgɔn na ko fɛn min yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka nɔgɔya don u ka baaraw la. An bɛɛ jɛra n'a a fɛ o de kama ordonnance signera. Bon maintenant ko personne ne suit la loi a va appliquer bɛɛ contre la magistrat kelen bɛɛ fana b'a niyɔrɔ sɔrɔ a la parce que sariya mana mɛn fo ka to ka yɛlɛma k'a bila en harmonie avec la situation actuelle avec l'environnement a kɛ kun yɔrɔ de nafaba de b'a la bolo. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali kurukara kɔnɔna na magistrat 500 ani kɔ o de bɛ yan ni stature kura yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara magistraw yɛrɛ hakɛ kan ani ka nɔgɔya don u ka baaraw yɛrɛ taabolo la min ye kiiritigɛlaw yɛrɛ ka minisirisoba ye an ye wele bila u ma yaasa k'u hakilinataw dɔn a ko la nka an ka wele ma jaabi u fɛ. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Sibiri tɛmɛnen in na septembre kalo tile 7 sanba 2024 Ɲafunge maire minɛna fanga tigilamɔgɔw fɛ Seku Mayiga VOA Bambara ka laselilikɛla ka bɔ Ɲafunge bɛ détails di an ma. Kamini Ali Farka Touré ka banni kɔfɛ nin cɛ in kun tora maire la yan Ɲafunge ka sabu kɛ ale de kun ye Ali Farka ka adjoint fɔlɔ ye. Kamino waati a ka ca san 20 ye a ye maire ye Ɲafunge. Élection fɛn kara fo 2012 kɔfɛ a tora maire la fo ni waati nin na. Sibiri tɛmɛnen n'o ye septembre kalo tile 7 ye midi ni 1 heure cɛ yan Ɲafunge gendarmerie maa minnu bɛ yan nɔ olu wulila ka taa a nɔfɛ ka na bila brigade la a bɛ fɔ min ma ko garde à vue. Miniti damadɔ o kɔfɛ a ŋunuŋunu kɔni cayara Ɲafunge k'a fɔ ko maire kɔni minɛna ka sababu kɛ maa caman y'a kɔlɔsi k'a fɔ a kɛrɛfɛmaw tun bɛ ka tagasegin caman kɛ dugu kɔnɔna ni brigade la gendarmerie cɛ. O dugusɛjɛ n'o ye kari ye septembre kalo tile 8 convoi militaire dɔ kɔni ale ta ani maa wɛrɛw ka ko bɛ taa n'u ye Tɔnbɔkutu. O selen Tɔnka ni Gunam cɛ ko banbanci dɔ wulila ka jan dɔw ɲɛ ni engin explosif ye ka marifa ci kan bonya kosɛbɛ marifa belebelebaw yɛrɛ. Kunnafoni dɔw yɛrɛ y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ walasa convoi ka se ka tɛmɛ nin yɔrɔ in na fo avion nana. Maire yɛrɛ minɛkun ye jumɛn ye? An ka sɛgɛsɛgɛliw la a ka soɲamaw ani eli dɔw minnu ma sɔn k'u tɔgɔw fɔ k'olu kɔni y'a mɛn k'a fɔ jɔnjɔn na a minɛkun de ye k'a ni banbanciw terrorisiw u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa siga b'a la n'a sɔrɔla a t'u dɛmɛ ni nafolo ye walima financement. Kunnafoni wɛrɛw fana y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko kɔsa in na dugu dɔ bɛ yan n'a bɛ fɔ a ma ko Hamakɔyira a dugutigi a fara wa o dugulama dɔw fana ko an ma ko olu kɔni b'a miiri k'a fɔ kɛlɛ min wulila o dugu in kɔnɔna la dugutigi falen kɔfɛ k'a sababu kɛ dugudenw yɛrɛ wulila ka ɲɔgɔn bugɔ fo ka fagali wɛrɛw bɔ a la ko a nɔ bɛ a la. Dɔwɛrɛw fana b'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ayiwa ko nin cɛ in kɔni ye komini mara a ka ca san 20 ye wa k'olu bɛ se ka don a ka baarakɛ taabolo la k'a sababu kɛ siga b'a la n'a sɔrɔla komini gestion n'a sɔrɔla n'a ma gestion catastrophique kɛ. Yan Ɲafunge kɔni maa caman bɛ ka kuma maire in ka minɛni ko la. Dɔw b'a la minnu y'a niw ye olu ma jɛn ni a minɛni ye k'a sababu olu ko a bɛ sɔrɔ bingani de kɛra a kan. Dɔw fana ko a ka yuruguyurugu cayara min kɔni ye lɛgɛsɛ n'o jɛlen don a kɔni minɛn bɛ Mali ɲɛmaw fɛ bi wa a b'olu bolo. Ka bɔ Ɲafunge Seku Mayiga VOA Bamanan tɔgɔ la. Nin bɛ an ka kunnafoni tako fɔlɔ kun cɛ aw ye to kunnafoni kɔnɔ an bɛ kɔsegin kana sisan kana kunnafoni tɔw laseliw k'aw ye a k'an bɛɛ sɔni. An balimaw ani yantuma sanji suma caya kojugu y'a daminɛ kalo damadɔ Mali kɔnɔ kabini samiya daminɛ na fo kana se ut kalo ma sanji funti 122 de kɛra mara 17 ani Bamako kɔnɔ Mali famaw ka fɔ la u ye du 7,000 ni kɔ tɔɔrɔ ka kasara lase maa 43 o ni 370 ma ka kɛɲɛ ni kunnafonide sɛbɛn dɔ ye min bɔra Mali fanga fɛ sanji funti bɛ nɔ jumɛn bila aw ka sigida la yala aw ye nɔ bila ye ka ɲɛsi aw yɛrɛ ma wa dɛmɛ baara ni jɛɲɔgɔnya wale wɛrɛw bɛ ka ta cogo di aw ka maraw kɔnɔ ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon kalo jɛmukan na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan
ne y'an sigilen ka na an ka kɛnɛ kan yan nɔ VOA soba kɔnɔna na studio 53 na kunnafoniw tɛmɛn'olu ye l'Amérique jamana kuntigi ɲini kalataw olu koronen bɛ kosɛbɛ bi nin waati na Kamala Harris démocrates ka musobɔ ani jamana kuntigi kɔrɔ Donald Trump républicains ka cɛbɔ ni ɲɔgɔn cɛla la kɔlɔsiw y'a yira k'a fɔ ko musolamɔgɔw bɛ wulikajɔ la kosɛbɛ Kamala Harris ye awa ko waleya kɛlen bɛ ka danfaraba tigɛ ani a fadenkɛ ni ɲɔgɔn cɛ Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a lamɛn. kabiri san 1984 waati muso caman de ye kala ta Ameriki jamanatigi sigi kalata la ka tɛmɛ cɛw kan k'a muso fanba minnu jatira Ameriki kalatalaw cɛma fanba bɛɛ lajɛlen ye kalata démocratiw ka cɛbɔw ye ka tɛmɛ républicains ka cɛbɔw kan jamanatigi dankan Kamala Harris sen donnen kalataya musobɔw cɛma Ameriki jamanatigi Joe Biden kelen kɔfɛ ka a sɔbɔ juillet kalo waati cɛbɔya la Ameriki jamanatigi sigi kalata natɔ la Erin Covey ye Ameriki jamana politiki ko sɛgɛsɛgɛlikɛla ye. We have seen a pretty significant shift. An ye yɛlɛma caman de ye min nafa ka bon ka bɔ jamakulu caman yɔrɔ minnu tɛ kelen ye wa o fanba yera musolakaw de ka fanfɛ olu minnu caman yelen don nin waati laban ninnu na démocratiw ka kalatalaw cɛma caman de bɛ kalata gafew ɲɛfɛ min tun ɲɔgɔnma deli ka kɛ Biden ka waati la ɲinan kalata hukumu kɔnɔ muso duuru ko kelen ɲɔgɔn de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen kelen don k'u kanbɔ ko walasa hakɛ min tun sigilen don musow ka kɔnɔtiɲɛ kama o ka se ka lasabati wa ko min ye olu yɛrɛ ka haminanko dɔ ye san 2022 waatiw Ameriki sanfɛ kiiritigɛso Cour suprême o kiiritigɛ ɲɛmɔgɔ min sugandira a waati min kɛra jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka fanga waati la tun ye laɲini kɛ ko ka musow ka kɔnɔtiɲɛ hakɛw sariya ɲɔngiri ka bɔ Ameriki jamana ka sariya sunba kɔnɔ Trump y'a lase ko marabolo bɛɛ lajɛlen ka yan k'u ka sariya sigi kɔnɔtiɲɛ kan Harris y'a yira ko sariya kɛrɛnkɛrɛnnen de ka yan ka sigi min ka yan ka kɛ ni kanabilali ye wa ko min ka yan ka labila ka taa jamana fan bɛɛ ko y'a to kalatala fanba de y'a yira k'u bɛna kalata Harris ye Chloe Longmire ye Wisconsin kalatala dɔ ye. She's trying to create a world where a b'a fɛ ka taabolo dɔ de sigi sen kan min bɛ se ka to mɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛ ka sariya sigi cogo min na ka kɛɲɛ ni u yɛrɛ farikolo u ka laɲini ye musow ka hakɛw kun kan. She's for the people. A ka laseliw diyara n ye a ye min kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma komi a ye min kɛ ka ɲɛsin maaw ma seba tɛ minnu ye ne bɛ jate o mɔgɔw fɛ seba tɛ mɔgɔ minnu ye ka fara sariyaw ɲinini kan ka ɲɛsin musow ka hakɛw ma ka kɛɲɛ ni kalata dasumusumuni jateminɛliw ye kunnafoni labanw y'a yira ko Harris bɛ ɲɛfɛ Trump kan ni kuru 9 fɔ ka se kuru 13 ɲɔgɔn ma. She gained a lot of... A ye muso caman de bolo bɔ minnu labilalen tun don kalatala musomanw n'a fanbaw si tɛ san 50 bɔ minnu fɛnɛ si cayalen tɛ tɛmɛ san 40 kan olu caman de nisɔndiyara n'a ka kanbɔli ye. Black women are a lot more likely to vote for Harris now. Siga kelen do farafin muso caman ba de la ko minnu bɛna kalata Harris ye. Spanish muso i n'a fɔ an y'a ye cogo min na ka kɛ min jatira ka bila an ka sɛbɛnni gafew caman kɔnɔ siya ko kun kan n'o bi kɛ ni kalanbolo kɛrɛnkɛrɛnni ye an ye muso caman ye o de nana ni yɛlɛma in ye. Trump kanubaga minnu bi bɔ Georgie ani Montana. That shift is coming from T. Staley ale ye Georgie kalatala ye. First, her being the candidate fɔlɔ ka kɛɲɛ n'a ka musoboya ye a ma nɔgɔn ne ma dɛ bawo a fɔlɔ a ma labɛn jamanatigiya kama. First of all, she's not prepared to be president. For months, yɔrɔnin kelen ko Kamala Harris ye musobɔ ye démocrates ka bɛrɛbɛrɛlitɔn ɲɛfɛ k'a sɔrɔ a yɛrɛ tun man ka sugandi fiyewu an t'a dɔn a bɔra yɔrɔ jumɛn danfara min bɛ cɛnimusoya hakɛw cɛ kalatala denmisɛn sifinw fan fɛ minnu bɛ wele ko génération Z n'o fanba bɛɛ lajɛlen ye cɛlakaw ye minnu si ma se san 27 ma olu camanba de yera Trump ka fan fɛ. There has been an increase in terms. Denmisɛn sifin caman minnu ye cɛlakaw ye ka bɔ génération Z la de ye u ka kanubagaya yira a bɛ u ka fɔta dɔn wa ko nin bɛ de i n'a fɔ macho fɛn n'o bɛ jate ka bolo ci u ɲɛ kan makilenna ni y'a sɛbɛntiya ko denmisɛn sifin cɛmanw minnu bɛɛ lajɛlen bɛ politikiko bunankun kan ko n'u bɛ u ka jateminɛliw lasɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ u bɛ min ye ka min mɛn n'o bɛ kɛ ni hakilina dɔw yirali ye ko min tɛ kɛ ni hakilina ɲumanba ye ka taa musow ka ɲɛmɔgɔya fan fɛ. So they believe that women can't make the tough. Abu caman de ɲɛna ko musow tɛ se ka laɲini gɛlɛn fosi ta ni kɛlɛ bilala États-Unis jamana ni diɲɛ fan wɛrɛw cɛ a t'u hakili la ko musow fanga ka bon ka se k'o waliya gɛlɛn ninnu ta n'o bɛ kɛ ni laɲini gɛlɛnw tali ye. Make the tough call. Muso farajɛmanw ye jɔyɔrɔba de kɛ Trump ka jamanatigiya fanga tali la san 2016 nka ɲinan jamanatigi sigi kalata baaraw hukumu kɔnɔ dasumusumuni laban minnu kɛra y'a yira ko Harris ni Trump fila bɛɛ lajɛlen damakɛɲɛlen don hakɛw la muso farajɛmanw
jamanakuntigibaw ka fanfɛ nin tun ye VOA News ka fasirikɛla Dora Makwe ka laseliw ye ka bɔ Washington. VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré. Kata diplomasi bonagun kan dunya kɔnɔna la Ukraine ka laɲini yaasa ka dansigiliw lawuli ka bɔ l'Amérique ani Angleterre ka maramafɛnw dilenw kan u ma kuma bɛ bi juma la Joe Biden ani Keir Starmer ni ɲɔgɔn cɛla la Angleterre premier ministre l'Amérique masayaso kɔnɔna la ka tɛmɛ halisa n'an ka kunnafoniw ye Njayi Sanu VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bobo Julaso bɛna kuma ye wusulan gundo kan musolakaw bɛ minnu kɛ ka sokɔnɔnaw ani u yɛrɛ kasa diya an k'a ka kumakanw lamɛn. A kɔrɔw b'a fɔ ko pɔtɔpɔtɔ le b'an balo o b'a yira k'a fɔ ko samiya ye wagati min ye nafa wagati lo ni sɛnɛkɛfɛnw bɛ falen o le la tiɲɛna don samiya ka di a tile man fari wa yɔrɔ ma sumani o ka di bɛɛ ye nga kɔlɔlɔ kelen b'ara gaso bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ min kɔni ni nɔgɔ man d'a ye ma caman yɛrɛ bɛna i b'o bɔn ka bɔ bon kɔnɔ ka dɛsɛ o bɛna taa sanji bɛ na u bɛ taa don bɔtɔrɔ ka to ka tulonkɛ ka na don bon kɔnɔ ka yɔrɔ bɛɛ nɔgɔ ni muso ka ɲi ka kɛ propre ka tɛmɛ cɛ kan muso de bɛ bon labɛn ni muso don nɔgɔra ka ban bon ko bɛna kɛ de a kɛra kuma bɛ taa la sugunu kan muso nɔgɔ ni kɔni yɛrɛ n'a b'i bolo ka ban k'olu y'a sɔrɔ an musolakaw fɔnɔ wa an ka musokisɛya o bi lɔn samiya wagati le la ni muso min ye samiya minɛ ka ɲɛ ale b'a ka gaso diabɔ barisa a cɛ bɛ to a kɔrɔ o bɛ ɲɔgɔn bere ni wusulan kasa diman ye i n'a fɔ Dawuda Sanfo b'a fɔ cogoyasi min musolako kɔni ka di ɲɛ parce que n'a donna bon na ta a bɛ bon wusu a bɛ bon kasa diya ni donna ni nɛnɛ bɛ yen a bɛ yɔrɔ réchauffer i bɛ sigi n'i ta denmisɛnw ye madame yɛrɛ bɛ yen a nisɔn ka di et puis yɔrɔ kasa ka di a kɔni bɛ bon kɛ a bɛ hɛrɛ don bon kɔnɔ an bɛ tobilimisɛnw kɛ a b'a dun an bɛ baro kɛ bon wusuni lo bon kasa ka diya a yɛrɛ b'i bali ka bɔ kɛnɛma Salimata nana o bɛ feereni kɛ Bobo Julaso sugu fiyɛ dɔ ra samiya tuma o y'ale ka cɛminɛ wagati bɛrɛbɛrɛ ye n'a ka d'a ye fɔnɔ n'a fɔra ko ni sanji nana yɔrɔ sumana o ye wusulan kasa diman-dimanw don ka bon nettoyer ka bon labɛn ka ɲɛ o la ni mɔgɔ yɛrɛ bɔra kɛnɛma ka na n'a nana k'a b'a kun don i ka bon na dɔrɔn kasa diman lo b'a fili n'a donna i ka bon na fana bon kɔnɔna gannen no bɔlɔgɔ t'a tigi minɛ quoi kɛ samiya na mɔgɔ ka ɲi k'i ka bon labɛn ɲɛnama don min o ka guli a bɛ nɛnɛ bɛn i b'olu don saniyaniw i b'olu don i ka da ra n'i ko samiya ka gɛlɛn tiɲɛ na denmisɛn bɛ minnu fɛ olu ta ka gɛlɛn n'a bɛɛ lajɛlen ye Judith Sanu bolo fo denmisɛnw ka kɔrɔsi samiya wagati nin na samiya na kɔni mɔgɔ yɛrɛ ka ɲi ka banba i ka denmisɛnninw kana bɔ parce que fɔtɔfɔtɔ bɛ yen et puis k'a la o kan fana ni denmisɛnnin bɔra ka taa tulon kɛ fɔtɔfɔtɔ bɛ ji ɲɔgɔn ninnu na joli misɛn bɛ bɔ o la u ka samiya joli in kɛ ale bɛ bɔ o la ni sanji nana ten mɔgɔ ka ɲi ka banba k'a to i den bɛ to bon kɔnɔ denmisɛnninw dɔrɔn tɛ hali maakɔrɔbaw yɛrɛ kan ka janto o yɛrɛ la samiya wagati nin na Seyi Traoré fɛ inondation bɛ yɔrɔ bɛɛ ra pɔtɔpɔtɔ yɛrɛ fana bɛ yen bɛɛ ka ɲi a ka so i bɛ sigi n'i ka kasa dumuni ye ani ka bon labɛnni ye o y'a bannen ye ala la wusulan kɔni bɛ jeni sanji wagati ra Ni ye anw setɔ ye Bamakɔ place ra Bobo Julaso sugu fiyɛba logologoni dɔ ra k'i ka saya nin bɛɛ de da tɛnɛ ni dizaine joli bayaw pendelu muso ka sufɛ yɛrɛmasirifɛn caman bɛ ɲɛli jeni kunba n'a misɛmanw o suma dimaw n'anw kun bɛn yan saraka tani bɛ yen ni dɔw b'a fɔ o ma ko jikalani geni kunba fana bɛ yen geni misɛn bɛ yen kalakalani bɛ yen yirimuguman fana bɛ yen a bɛɛ n'a parifɛnw don a bɛɛ n'a lɔyɔrɔ fana le baso kɔnɔ an bɛ Awa Sanu ka wusulan feere Gwata jukɔrɔ ale n'a ɲɔgɔnna wusulan feerebaga siamanw na gbɛ k'a fɔ anw ye ko ni wagati ni kɔni wusulan feerebagaw b'o tɛgɛ nɛɛmu fo nɔkunkolo kan samiya wagati na an wusulan feerebagaw alhamdulillah wusulan sɔngɔ nɔgɔma anw fɛ a nɔgɔman yɛrɛ o ye ka ta 300 la fo ka yɛrɛ 1000 n'a kɔ an b'a la tanu tilemana na lo wusulan donbagaw da ka dɔgɔ ka sɔrɔ wusulan yɛrɛ don a t'a la ko yɔrɔ gannen no ni yɛrɛ deli lo wusulan don na ni
ma wusulan to i ka so kɔnɔ k'a ta sɔgɔma ka se wula i b'a ye fɛn dɔ b'i jɛ i ka bongo la. Ale bolo gundo belebele lo be wusulan kɔfɛ cɛ ni muso ka gwaso sigi kan ka bon suma diya. O dɔrɔn tɛ wusulan ka baara ye a bɛ fɛn jugu bɛn ka bɔ i ka bon na a dɔw bɛ yen a bɛ cɛ nisɔndiya ka hakili jigi. Wusulan dɔ bɛ yen a bɛ wele wusulan min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa ta ka ban wala i bɛ diya ye ale yɛrɛ lo bɛ kɛlɛ ban. Jarabi wusulan bɛ yen wusulan yɛrɛ bɛ ka cɛ minɛ k'a d'i ma k'a k'i sago ye o wusulan fana bɛ yen. Buguri yɛrɛ baara ni yɛrɛ bɛ yen geni don a ra i ka tasuma kami sɔrɔ dɔrɔn k'a bila i ka buguri cɛ ma a kasa tile kuturu bɛɛ ba i ka bon kɔnɔ. Awa Sanu ka kuma laban na muso kelen kelen bɛɛ kan ka k'a ɲini ka kɛ muso gbɛsɛ ye walisa k'i jɔyɔrɔw fa. Gansan tɛ n'olu ni kɔɲɔmusow bɛ bilasira anw fɛ ni wusulanw ye. Njɛyi Sanu Bobo Julaso VOA Bambara tɔgɔra. Farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan bi Coupe de la Confédération san 2024 ka taa se san 2025 o tako filanan ma. Ayiwa o kuma o de bɛ ka kɛ n'a a balontan kan kɛnɛ kan ka sigi sini sibiri la Stade Malien ani Liberiakaw olu ka cɛden équipe PNS Ville olu ni ɲɔgɔn cɛla la. Siaka Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka an ka lamɛn. Stade Malien de Bamako bɛ bisimila Liberia PNS Ville fɛ sini sibiri septembre kalo tile 14 san 2024 na a ɲɔgɔndan bɛ tan Liberia Coupe Kafu saison 2024-2025 ɲɛbila ɲɔgɔndanw tako filanan tagali don Lasini Kuma Stade Sɛnɛntolantana ko baara caman sigira sen kan ka kɔn ɲɔgɔndan in ɲɛ. Lasini Kuma caman kelen no ka bila match ɲɔgɔn i n'a fɔ an ye match angali minnu kɛ ana ye bɔra compétition na kɛ sisan nɔ Petrobama mɔgɔw ka coupe bon an victoire to la confiance yɛrɛ d'a ma tuguni ka se ka nin match in aborder quoi. Objectif ye jumɛn y'aw fan fɛ? Bon objectif kelen de b'an bolo ka don phase la ka se ka taa yɔrɔ jan phase la et puis ka kɛ champion ye ka Coupe du Mali ta ani Super Coupe. Stade degeli karamɔgɔ Mamutu Kani Murule bɛ ka taa ni sebaya hakilina de ye. An ye baara o baara kɛ c'est pour que saison match in donna an bɛ se ka se ɲuman sɔrɔ an bɛ se ka bi sɔrɔ ka don et puis an ti bi ta. An hakilina an bɛ taa n'o de hakilina la pour que match retour bɛ se ka nɔgɔya an bɛ qualification bɛ se ka kɛ. Coach a bɛ PNS Ville tɔw dolantan ye donc. Bon an t'u dɔn kosɛbɛ image t'an bolo an ye entraîneur de on est technicien 15 à 10 minutes déjà on doit savoir le système dans mon boulot et nous on a fait notre plan déjà. Arrive là-bas, ce plan on va le mettre en place et on a besoin de force pour que force casser, on va casser pour que on se machine manque inchallah. Tout ce que je souhaite dans ma vie c'est de faire passer ce tour là. Nakra et je suis sûr et certain ndalo ala ko ndalo ngadam sunna ndalo bara min kera la inchallah on ala sonama jina qualification ambassadeur inchallah. Sori Badiane Stade Ɲamayaso mɔgɔ don a ka fɔla ɲinɛ laɲini ka bon a ka tɔn bolo kosɛbɛ n'i b'a dɔn ko salon saison na Stade danna Coupe Kafu quart de finale la. An bɛ taa Coupe de nɔfɛ ɲina mɔgɔ min taara quart de finale kɔni na o ka ambition tɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ Coupe kɔ wala n'ala sɔnna an ye laban kɛ o kama aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn an ye recrutement min kɛ ɲina a ma kɛ fɛngɛ kama ka participation simple kama an y'a kɛ pour que ka Coupe de ta. N'ala sɔnna fana bɛ Coupe sɔrɔ n'ala sɔnna ma kuma ala ɲinɛ an bɛ yɔrɔ min na bi n tɛ se k'a f'i ye ko mɔgɔ ye an dɛmɛ an ye fɛn fɛn k'a bɛɛ kɛra fonds propre ye mais le ministre pas le ministère mais le ministre personnellement nous a remis 2 millions a n'o ye o joliba o y'ale yɛrɛ ka dɛmɛ ye mais ce qui est du ministère ta n'ala sɔnna ma a ko o bɛ kɔfɛ. Dɔgɔkun kelen tagali kɔfɛ ɲɔgɔnda kɔsegini bɛ tan Bamakɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Ka foli ni tanu lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ni b'an ka jɛmukan kuntɛ ka ni an ka dɔgɔkun jɛmukan laban ye a bɛ jɛmukan in sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ awa nin tun ye Kiyatu Traoré kumakan ye bi jɛmukan kɔnɔna la a k'an bɛn waati wɛrɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la.